olu kunta kɛra min ye dongo do yɔrɔ dɔ bɛ jeni yugo do dugu dɔ bɛ jeni dongo do tasuma bɛ don yɔrɔ dɔ la o nana fara mun ka politiki kɛlɛ o kɔlɔlɔ wulila cogo di mars ni avril kalo san 2020 maaw wulila k'u jɔ ko cour constitutionnelle jaabi bɔ ka kɛ ni wasaden kalata ye k'u ma jɛ ni o ye fala ye o nana fara mun kan dungo juga ni yurugu k'o ɲɔ ɲɛ kosɛbɛ min ye maaninfinw ye u ɲɛtana kɛra fɛn faso ta ye o bɛɛ lajɛlen nana wolo mun na M5 RFP ale nani coko juin kalo tile 5 san 2020 san bɛɛ lajɛlen maa kumunenw maa minnu bɛ yen ni olu kɔni kun tɛ fɛ fiyewu Ibrim Boubacar Keita ka fara ɲɔgɔn ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la olu bɛɛ lajɛlen ni Imam Mahmud Diko nana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye k'o tɔgɔ da ko M5 RFP k'o sigi sen kan u y'u to o la sa kalo 4 kɔfɛ sɔrɔdasiw nana fanga ta utu kalo tile 18 san 2020 kabi sɔgɔmada joona fɛ minisiri fɔlɔw minɛni daminɛna ka taa n'olu ye Kati wolomasiri tabaw ka dagabatigiw olu fana minɛna tileganfɛla la sa a yera k'a fɔ jɛkulu dɔw y'u sɛnsɛn sɔrɔdasi ɲɛmaw la ka taa se Ibrim Boubacar Keita yɛrɛ ka denbaya la k'a fɔ a ye k'u na taa ka lakana la sabati fa wɛrɛ fɛ min ye a ka premier ministre Boubou Cissé o y'a sɔrɔ o b'a ka du kɔnɔna ye fala ye nɛgɛ kanɲɛ 18 waati i bɛ ka kɔni a kuma minɛni kuma fɔra sabula maa caman y'a ye sɛbɛnnikɔrɔ dankun ninnu na ye min ye kalo tile 18 ka taa se tile 19 ma i bɛ ka y'a jira ko ale ye walan sɛmɛ min ye wasabulon ye o cira ka taa fara gouvernement kan o cira wa min ye jamana jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o tun bɛ yen n'o ye nduloma ye a y'olu bɛɛ lajɛlen kuma fɔ o la sa o nɔgɔnin fɛ a yera sa k'a fɔ maa minnu ye fanga jaso kɛ fala ye n'olu ka ɲɛmaya bɛ colonel Asimi bolo olu ye fanga ta CEDEAO nana ka na k'a kantigɛda yira olu la wulikajɔ ni cɛsiriw olu wolola min na jamanadenw b'o dɔn bi bɛ ka binnen kɔfɛ maa bɛ se ka mun jateminɛ maa bɛ se ka mun fɔ mun sera ka sigi sen kan baara jumɛn ni baara jumɛnw bɛ yen kɔsa in na min ye Asimi ye a y'i da don o la ko an ka sinsin mun kan an ka tabiyaw an ka taabolow an ka maanifinya kɛcogo k'an ka kalanw falen adamadenya bɛna sigi sira minnu kan k'olu ɲini sirabaw ka se ka jɔ kuranko ka sigi sen kelen kan jamanakuntigi ko ko baara min bɛ sen na a ma nɔgɔn nka don o don dɔɔnin na kɛ a la min ye ten a k'o tɛ yen koyi k'an k'an kɔlɔsi an filɛ waleya min na nin waati in na Asimi ko min ye bamajɔlen jugu walekɛbaw ye u ka wulikajɔ ye kelen ye sira ka don an kunkolo la sigana ka don an kunkolo la bɔlɔlɔ siraw k'olu minɛ k'olu k'u ta ye ka sigana don maaninfinw kunkolo la président ko foyi tɛ nin ban ni kɛlɛ tɛ ani wulikajɔ o la sa ko denmisɛnw olu minnu ye siniɲɛsigi ye fɛɛrɛ ni dabalina sigi sen kan olu bɛ se ka falen cogo min miirina min bɛ sigi o la kalan taabolo min b'an ka jamana kɔnɔ k'o falen a ko min ye révolution française ye o kalan o kɛkun tɛ anw fɛ yan an k'an yɛrɛ ka jamana dɔn monimaba minnu bɛ yen n'olu kun sigilen don kulubakaw fɛ yen marabaajugu tun ye an binni min kɛ ka taa k'u kunkolo min to olu bɔ yen an yɛrɛ ka maabaw Samori Turew babɛnbaw cɛbaw ka taa se min ye kɛlɛkɛcɛw ma ale yɛrɛ ni jamanakuntigi kɔrɔw k'olu bɛ yen maaw b'u yɛrɛ don o la Asimi ko nin si tɛ labɔli kɛ koyi fo an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri an ka jamana an ka dɔn k'a fɔ an ta don an ka kanw an k'olu don ba la an ka taabolo an k'olu don ba la an ka kalan tacogo k'o falen yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min olu kɔni bɛ bi min na u se ye min ye olu b'o kɛ fo ka taa se a dan na jamana ko sariya jamana ko bɛɛ ka kɛɲɛ kɛnɛya ko ta nasira fana fɛ a ko dɔgɔtɔrɔsow bɛ ka jɔ baara minnu bɛ sen na olu lawulilen don yaasa u ka se ka teliya maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min Asimi kɔni ko bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko bi bɛ yen sini bɛ yen sinikɛnɛ bɛ yen n'i ye min k'i faso ye i bɛ sara n'o de ye o de bɛ fara i tɔgɔ ni jamu kan Ibrim Boubacar Keita ala k'a dayɔrɔ sumaya. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bala ye kunungo an ye diinɛtigiw ka kuma fɔ ka kɛ ni o laseli ye Mohamed Makiba n'ale kumana au conseil islamique tɔgɔ la an ye kungurunin dɔ sɔrɔ a ka laseli la an ka jɛ an ka o lamɛn nin waati in na diinɛ burujali jamana kɔnɔ a fanga bonyana parce que mɔgɔw bi terrorisme égal l'islam di tiɲɛ ye mɔgɔ caman bi jamana kɔnɔ u y'olu bolo ka tɔgɔ sɔrɔ ka manja sɔrɔ bi i k'i attaquer silamɛya la o ɲɔ ɲɛnen do bi kosɛbɛ jamana kɔnɔ a caman b'a k'i n'a fɔ olu ye transition dɛmɛbaaw de ye donc n'u y'a kɛ olu ye intouchable ye président an b'u dɔn wallahi anw b'a dɔn aw tɛ maa bila ka silamɛya dɔgɔya aw tɛ maa si bila ka mɔgɔ dɔ buruja an b'an yɛrɛ kalama o de la an ma sɔn ka an bɛ k'a kow dilan ni hakili ye mais a ɲɔ bɛ ka ɲɛ jamana kɔnɔ a ka d'an ye jamana fanga a ka jɔ a jɔyɔrɔ dɔ la parce que jamana ye diinɛ jamana de ye n'i y'a ye an b'u wele ka na yan e bɛ bonya min kɛ diinɛmɔgɔw ye i bɛ min kɛ silamɛya ye i bɛ min kɛ kerecɛnw ye kɔrɔ jamana ye diinɛmɔgɔ de ye ani diinɛ wɛrɛ minnu bɛ yen anw tɛ maa ka diinɛ nɛni an tɛ maa ka ala dɔgɔya mais ala bi nɛni bi mali kɔnɔ kuranɛ bi nɛni ka se d'a kan mali kɔnɔ kira muhamadu tɔgɔ de la anw bi yan bi bonya o bonya bɛ anw ka kira muhamadu ka bonya don an tugura ale dɔ fɛ n'o tɛ bonya si tɛ anw kan n'o tɛ e t'anw wele ka na yan bi n'o tɛ anw tɛ taa an ma kan n'o tɛ an diɲɛ foyi la donc o de anw ka ɲɛnɛmaya de o bɛ taa tɔgɔ ma bi k'a nɛni kisɛ bilen la président e yɛrɛ bi nɛni an b'a mɛn ala k'i so sabu ale bɛ ka taa fɛ i tɛ maa si jaabi o de y'a to i bɛ nin yɔrɔ in na bi nka mɔgɔw ka danaya fɛn n'o ye an ka kira ye diinɛ sira fɛ ka maa dɔw sɔrɔ jamana kɔnɔ minnu b'o buruja k'o lakari k'olu kɛ sangawuli ye o kan président an b'a ɲini i ka kuma i ka juge fɛ magistrat fɛ procureur fɛ parce que n'anw k'an b'a kɛ don o don plainte don ye a laban an senda bɛ fɛn min kan a b'a ɲuru kɛ ɲɛ autorités ka ju jɔyɔrɔ la ka fusere o dan na o ɲɛ bɛ kɛ ɲɛ kosɛbɛ bi président jamana kɔnɔna na président an b'i fo ko fila la fɔlɔ salon sunkalo ani sala siniko i ye initiative dɔ ta ko sunkalo solidarité président silamɛw ye nafa sɔrɔ a la jamanadenw ye nafa sɔrɔ a la an b'a deli ala fɛ a ka kɛ ko ye min bɛ continuer ani filanan i ka ministère de la réconciliation a ka mission d'appui à la réconciliation mali kɔnɔ n'o ye cɛbɛli ka bɛɛ ye président a ɲinina haut conseil ka don a la mali région bɛɛ la o foli an b'o k'i ye haut conseil b'a la de kidali a k'a ye o kosɔn haut conseil ko nazare an k'a ɲini fɛ anw fana b'an porter volontaire k'i dɛmɛ président i ye sigi ka kuma caman kɛ jamana kɔnɔ ni jamanadenw ye sigi ka kuma a ti ban an b'a ɲini fɛ haut conseil ni diinɛ tɔw tɔgɔ la an tun y'i ka premier ministre rencontré un moment siɲɛ fila an y'a ɲini toujours président i ka dialogue dayɛlɛ i bɛ ka kɛ dɛ an b'a ɲini k'a dayɛlɛ ni jamana den bɛɛ ye minnu bɛ kɔnɔna na minnu bɛ kɛnɛmana na minnu fɛ sigi ka kuma n'a bɛ jamana basigi a bɛ na ni kolosuma ye n'a tɛ tiɲɛni kɛ n'a bɛ se ka na ni bɛn ye ka kɛlɛɲɛ consolider hali bi ka fara i kan i k'i bolo fila dayɛlɛ hali bi malidenw ye minnu bɛ kɔnɔ minnu bɛ kɛnɛma i k'a dayɛlɛ bɛɛ ye an bɛɛ ka jɛ ka fara i kan ka se ka sigi ka kuma an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn faamuya ka don dɛgɛli fɛ ka bɔ dɛgɛli fɛ pour que crise min bɛ yen ani jugu min bɛ yen n'o ye an bɛɛ ennemi commun ye an ka se k'an kɔkɔ da o la président nin ye mali silamɛw ka cikan na kumabaw ye ka ala deli sa jama bɛ ala bolo ala k'a daari i ma jamana ye ala k'a basigi. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ye bɔlɔlɔ sira la u ka kibaruyajilaw u ye bataki dɔ ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ minnu kɛra ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan a kɛra se ani damayira waati ye kunun ni kunasininko min ye armée ye Kayi ale dugu kɔnɔna na n'a kɛrɛfɛ dugu la armée ye wulikajɔ kɛ sa bamancɔlen ka wale kabaw kɔni k'olu gosi ni marafaw ye
min ye pankuru fana ye ale fana ka wulikajɔ yira o ko la baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko wulikajɔ ninnu bɛ sen na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sanfɛ ani duguma min ye armée ye dɔ bɛ se ka fara ale ka wulikajɔ kan fala ye duguden caman Mali kɔnɔna na u y'an wele ko min ye bamanansuwale kɛbagaw kɛlen don ka layidu di bi ko u t'u ka jakaw minɛ dugu dɔw la ko k'u ka 7,000,000 fara ɲɔgɔn kan dɔw ko ko ta ye ɲɔ ye dɔw ta ye malo ye a bɛɛ lajɛlen ko bi ko juma ma jigin Segu mara b'a la Kayi mara b'a la Kulukoro mara b'a la min ye Sikaso mara bɛ a la kunungo yɛrɛ yen guwana kosɛbɛ min ye Kolobugukaw fɛ fala ye donsow n'u karila ɲɔgɔn na ye kosɛbɛ a ko guwana nka min ye dugudenw ye olu caman y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na ni gouvernement ma fɛɛrɛ tigɛ fala ye e ko ninnu tɛ ka taa wari minɛ jamana yen fanw fɛ ka na fanga kɛlɛ wa 7,000,000 8,000,000 10,000,000 hali 31 tɛmɛnen u ye dugu dɔw yamaruya ka ɲɛnajɛ kɛ fala ye ko f'u ka wari de di dɔw ye 100,000 di dɔw ye 40,000 di gouvernement kan k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min ni dugu minnu bɛ se ka lakana cogo min na tajiko ta nasira fɛ fala ye an kun ye lycée Kabarali maaw ka tajiko kuma fɔ proviseur ani école karamɔgɔw u ko k'olu tɛ kalan kɛ wula fɛ ko kalan tɛ kɛ Kabarali la wula fɛ ko Kabarali ye lycée belebele ko nka ko tajiko gɛlɛya kɔni m'u bali fiyewu u ka se ka kalan kɛ Kabarali kɔnɔna na proviseur ale ni école karamɔgɔ min n'o ye Mohamed Jara ye an b'u fo u ka laseli la n'o tɛ tajiko k'a ka gɛlɛ dɛ a kɔni n'a gɛlɛya ta bɛɛ u bɛ k'u cɛsiri yaasa kalan ka se ka kɛ denmisɛnw kunna Kabarali ale kɔnɔna na kunungo jɛkulu minnu bɛ yen n'olu sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko yɛrɛ kunna u ko ko nin ye a tile 2 ye taji min ye citerne 400 o sera ka don Bamakɔ kɔnɔna na jɛkulu in n'o ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ Segu Jɛgu maaw bolo fala ye olu ka baara a bɛ lawaleya terrain kan ni maa minnu ye o ye douanelakaw ka service technique maaw ye direction générale du commerce et de la concurrence DGCC olu ka maaw nka min ye citerne fɛn fɛn bɛ na sa n'olu nana kunungo a bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnra ka taa don min ye parking ale kɔnɔna douanelakaw fɛ yen citerne 400 a n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen o de la sa u nalen DGCC maaw olu bɛ wele ani polisilakaw yaasa min ye taji ninnu ye u b'u sɛnsɛn cogo min na ka taga n'u ye dɔɔni dɔɔni ka t'u bila taji feerelaw ka yɔrɔ la n'o ye station ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen ani Bamakɔ kɔnɔna na nin ye kunungo minnu nana tilegan fɛ n'olu bɛ ka taa don douane ale kuru kɔnɔna na baaraw bɛ se ka daminɛ cogo min na ka kɛ ni DGCC directeur ye ale ka laseli ye bataki min n'a y'a caman kunu n'o ye Gédéon Danbele ye an b'a n'a ka baarakɛlaw fo fala ye ka douane maaw fana fo nka a bana ta min ye sira caman bɛ yen dugu caman bɛ yen bi fala ye taji ko a sɔngɔ gɛlɛyalen don ye taji yɛrɛ tɛ ka ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ la fiyewu kuma tɛ maaw ka taa san donc dugu caman bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko degun bɛ olu kan fala ye an y'a mɛn kunungo min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu n'o ye forum des organisations de la société civile ye ko olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ koyi Lamine Kulibali ale de taara u ka tɔn fɛ sa k'ale bila forum des organisations de la société civile kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bakari Dumbuya ye ministre kɔrɔ don baara ni baaradege ministre ale ka tɔn bolofara maaw ye ninnu ye fala ye u y'a yira sa ko maa kofɔlen min talen filɛ nin ye danaya b'a kan u bɛɛ lajɛlen y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn baara min dira a ma fasodenw ka tɔnjɛkuluw tɔgɔ la ale ni baɲumankɛ minnu ye an yɛrɛ ka jamana ta olu tɔgɔ la k'a k'a cɛsiri a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na bi bi in na ko téléphone portable y'an ka gɛrɛnw ci an ka gɛrɛnna baaraw n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ an bɛ bɔ an bɛ taa an sigi an bɛ tɔnko kuma fɔ an bɛ laadako kuma fɔ an b'an yɛrɛ ka kumaw fɔ fala ye an bɛ baabu ta an b'o bɔ k'o bin min ye bi ko gɛrɛnw kɔni yɛlɛmana ko ye WhatsApp de bɛ yen min ye réseaux sociaux ye olu nana ka na gɛrɛn baro bɛɛ lajɛlen tiɲɛ nafa yɛrɛ t'a la tuguni n'i tɛ yen an b'i ka kuma kɛ nka n'i nana i bɛ telefɔni minɛ k'i sigi an kɛrɛfɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi gɛrɛn ka dɔgɔ maa minnu b'u sigi ka u da don faso kuma na denmisɛnninlakaw yɛrɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tuguni zanni gele-gele bɛɛ lajɛlen miirilen don kogola la i b'a fɔ ko maa minnu bɛ ka fɛlɛ bɔ min ye kumaw kɔni tɛ se ka kɛ baabu tɛ kɛ kuma tɛ sara ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen kurulen don i ka telefɔni ka gɛrɛn na k'i kɔ don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn filɛ maa si tɛ kuma maa fɛ ni te sigira n'ala ma farati ni tasuma ɲagalen don fala ye o bɛ sisi ka ban k'a sɔrɔ an ma premier min kuma tɛ a tɔw ma gɛrɛn kɔnɔnaw la bi baabu minnu bɛ sigi sen kan ye kosɛbɛ o ye nin ye wa Trump ko cogo di min ye Macron ninnu ye mun fɔ tuguni Pretoria ye mun ye jeliw ko cogo di ngaraw ko cogo di min ye ɲɔgɔnlɔnbɔlaw bɛ ka mun de fɔ bi fɛɛrɛ jumɛnw tigɛlen don sifinnakaw bolo diɲɛ kibaruyaw
diɲɛ ko ale ni ko minnu bɛ yen ni nafa t'olu la kosɛbɛ jamana ma a yiriwali ma k'a sɔrɔ fɔlɔ fala ye ko gɛrɛn kun ye miirina ye fɔyɔrɔba ye gɛrɛn kun ye ɲɔgɔn faamuya yɔrɔba ye kɛlɛban yɔrɔ tun don ne sira cogo min ne de b'o dɔn ni nana n teriw cɛla fala ye gɛrɛn na n b'a fɔ vraiment aw ka muso ye n dɔɔrɔ surɔ ma se ka sunna a bolo teriw bɛ fara ɲɔgɔn kan u t'a nɔfɛ ka kuma fɛ dɔw fana bɛ na vraiment surɔ kɔni aw fa ani bana sira n'o y'o kuma fɔ u b'a fɔ ko bana sugu jumɛn b'a la maa dɔ b'a fɔ ko ne bɛ nin dɔn anw de la ka nin fura in kɛ a y'a lajɛ an ka taa ka cɛkɔrɔba lajɛ walayi ko ka taa bɔ maa ye bi ka taa maa kungo la ni sanga yɛrɛ kɛra k'a bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛjurunin ye k'a ci ala ka hinɛ a la ripu ko n'an ma farati an bɛɛ bɛ ripu k'a sɔrɔ a ma ɲɔgɔn ye an ka adamadenya bɛɛ lajɛlen minɛ na tiɲɛ wa fala ye ko ni dumuni sigira denmisɛnninw bɔlen ekɔli la ni telefɔni b'u bolo u bɛ girin o de ka fɔlɔ dumuni yɛrɛ ti kɛ fo ka t'o suma u taa waati ekɔli la tuma min bɛɛ bɛ lɔgɔmaya kelen kelen ta ko n'o yɛrɛ tara kuma dɔw la yɛrɛ su bɛ ten tile bɛ ten maaw n'a bɛ si u n'a bɛ wuli ko wa ko min ye telefɔni ye an taabolow an ka tabiyaw an ka adamadenyaw an ka maanifinya kɛcogo ani y'an kanu min tun b'an fɛ yen n'o y'a sɔrɔ yɔrɔjanw a y'olu surunya bi na anw minnu bɛ ɲɔgɔn kan yan fala ye an bɛɛ lajɛlen k'an pereseli a bila kana telefɔni fɛ a ci kana a depo kɛ n kun min ye e tɛ se ka vocal kɛ wa e t'a dɔn ko ne ɲɛ gannen don wa ala o b'a sɔrɔ o fana tigi sigilen o ti ka dɔwɛrɛ lajɛ koyi ɲɔgɔlɔ o ti ka dɔwɛrɛ lajɛ koyi ɲɔgɔn kɔrɔfɔ o ti ka dɔwɛrɛ lajɛ koyi dɔ kibaruya jugu dɔ taabolo jugu ko k'a sɔrɔ diɲɛ fan dɔw fɛ bi fala ye sifinnakaw denmisɛnninlakaw maa minnu bɛ ko kunna olu ye bɔlɔlɔ sira kɛ tɔnɔbɔyɔrɔ ye u bɛ baara o baara k'a kan u bɛ dɔ sɔrɔ a la u bɛ dɔ ɲini a la fɛɛrɛ minnu sigilen don ka se k'a tɔnɔmada olu bɛ k'olu baaraw kɛ bi whatsapp groupe olu caman kɔnɔna na bi sanu feerew sugu olu sigilen don dɔw bolo olu bɛ k'u ta tɔnɔ bɔ mali yɛrɛ kɔnɔ yan bi kunnafonidilaw ɲɔgɔlɔnbɔlaw min ye dɔnkilidalaw ye k'olu ye ko in faamu bɛɛ lajɛlen ɲɛ sabula olu b'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ min b'a ko kunna anw tɔw sa anw kɔni ka forfait de bɛ ta sa ka tugu olu nɔfɛ u ye ɲuman fɔ sa u ye juguman fɔ sa o jogo min b'o la o k'an bɛ ka o bɛɛ de k'an taabolo ye n'an ma fɛɛrɛ minɛ ko min ye telefɔni ye a kɔlɔlɔ a bɛna bonya don nataw kɔnɔna na an ka du n'an ka sigidaw wa min y'an ka kalanw n'an ka adamadenya taabolow ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna tiɲɛ maa dɔw ko n'o ma ɲɛ u kɔ fala ye ni bɛɛ bɛ telefɔni de kan jogo ɲumanya waleyaw ka sigi a kan baara kɛcogo ka sigi a kan denmisɛnninw ka kalanw ka sigi a kan somɔgɔw ni baw u k'u hakili to telefɔni b'u denw bolo u bɛ ka yɔrɔ mun ni mun lajɛ u k'u janto u ka denbayaw la yaasa an ka siniɲɛsigi o bɛ se ka sinsin cogo di an ka tabiyaw an ka maanifinya kɛcogo olu kana taa min ye ngalama na nin ye kibaruya ye fala ye studio tamani ka hakili jagabɔ a n'an yɛrɛ ka fara kan ka kɛ ni telefɔni kɔlɔlɔ min bɛ an ka sigidaw la bi n'a kɛlen don k'an ka gɛrɛnw tiɲɛ k'an ka tabiyaw n'an ka maanifinya cogoyaw tiɲɛ wala an ka baaraw a kɛlen don k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala an bɛ taa Kayiba Jabate donna kelen ani bɔda kelen Kayi lycée public n'o bɛ Kayindikaw fɛ n'o ye bakɔfɛla ye min ye ANASER ye a taara cun ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin kalo in tile 14 pano n'o ye sirabanga pano ye pano de signalisation u taara o di den fila di Kayindi lycée maaw ma fala ye jateminɛlikɛla min kɛ ni min ye yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ u y'o fana sigi sen kan waleya in senfɛ sa ekɔliden 150 kalangɛrɛw kunna sirabaga kasara ale kɔlɔlɔw la waleya in kɛkun ye min ye denmisɛnninlakaw bɛ se cogo min na ka faamuyali kɛ kalanso kɔnɔna na ani sirabaw kan yaasa lycée fana ɲɛmaaw olu fana ka se k'a dɔn baara bɛ kɛ cogo min laɲini in kɛra ANASER fɛ ANASER an b'a fɔ fala ye sabula an ka jeu concours u ye casque 5 d'an ma cɛ nana ta dɛ samasa telimani bolila ale ma gagné kunu
aha a nana ka kasiki ta ka taa n'a ye maa minnu bɛ ni lujura bolo la fala ye halisa anazɛri a taara cu kulukorokaw fana fɛ yen lujurabaatɔw ka kalanko kunna sirabaka kasara u bɛ se k'u yɛrɛ tagama ma cogo min na kalan in min ye lujuratɔ maa 50 ɲɔgɔnna ye anazɛri bolofara bɛ kulukorokaw fɛ yen ale ni lujuratɔw ka federation bolofara min bɛ fala ye olu de farala ɲɔgɔn kan sa ka nin hakili jagabɔ baro in sigi sen kan yaasa sirabaka kasara u fana bɛ se ka kisi a ma cogo min na waleya in kɔni kɛ kun ye min ye maa minnu bɛ yen ni mobili moto bɛ olu bolo olu ka se ka dɛmɛ nin waati in kɔnɔna na ka kɛ ni furancɛla caman ɲɛmaw olu ka laɲini ye yorosokaw fɛ yen musow faralen don ɲɔgɔn kan yaasa ka bolomayɛlɛmaw k'olu baaraw kɛ muso 20 ɲɔgɔnna safunɛ dilan olu kalanna o la kununko min ye baara in ye ale ye tali kɛ yɛlɛma hɔrɔnya kura sɔrɔli hukumu kɔnɔna na min ye safunɛ mugu safunɛ ji ani safunɛ kabakurunin k'u dege olu bɛɛ lajɛlen dilanni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye yorosokaw fɛ yen baara in sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow yɛrɛ bɛ se ka tɔnɔmandaw kɛ cogo min na ka se ka waleyaw kɛ cogo min na u ka sigidaw kɔnɔna na wa min ye baara in ye sa ko ni ala sɔnna a ma jɛkulu minnu y'a sigi sen kan n'o ye baɲumankɛ adeliyo ye ale ni pasaf 3 ka taa se programme kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ka se ka mɔgɔw dɛmɛ n'o ye fondation association ye ale ka dɛmɛ bɛ nin ko in na kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yoroso musow olu kan ka dege nin baara in na kosɛbɛ an bɛ segin ka taa kayiba jabate fala ye polisiw olu bɛ wuli ka jɔ la ye i b'a dɔn k'a fɔ min ye kayi polisi directeur régional ye ale ti ko fɔ maa ye tuguni n'o ye contrôleur principal de police Tapa Uri Demba Jalo ye kabini ale kɔni bilara kayi polisi direction kunna a ko ko kokajɛ in ye mun ye fala ye n'i y'a ta i b'a bila i yɔrɔ bɛ ɲini min ye Tapa n'a ka maaw ye polisiso min b'a ka yamaruya kɔnɔna na kayi n'a marabolo n'a tɛnkuntugu n'a bolomada dugu la ka taa se fo wɔlɔfɔw fɛ yen fala ye baara in a y'a ɲɛfɔ bɛɛ ye polisilaka bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ kɛ brigade bɛ munumunu salo kɛ min ye ko in ye k'a ɲɛɲini ka kɛ ni polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ka laɲini ye ka tɛmɛ ministre Dawudu o ka laseliw fɛ a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na min ye commissaire de police Mamutu Kone a n'a ka danga n'o ye Siriyaya Jabate ye polisiso filanan bɛ Kayikaw fɛ yen fala ye olu ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan k'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɛ n ko jamana in ka di dɛ fala ye u yɛrɛ kɛ mairie baarakɛla ni impôt baarakɛlaw ye olu fana bɛ taa mɔgɔw gosi u hakili la don o don mun kɛra sɛgɛsɛgɛli senfɛ maa kelen minɛna sa ale tɔgɔ ye BT si bɛ san 29 na a bɛ Kayi legal segukaw fɛ yen Kayiba o kɔrɔ ba kɔfɛla fala ye ale de kɔni kun ye yɛlɛyɛlɛma sa k'i kɛ min maa min ye sugu min ye maa dɔw b'a bolo a y'a yɛrɛ kɛ mairie baarakɛla ye dɔw bolo a y'i yɛrɛ kɛ impôt baarakɛla ye a b'i ka téléphone de jateminɛ ani ka butigi fala ye maa minnu bɛ yen n'olu ka sɔrɔ man ca sa a b'a fɔ olu ɲɛna téléphone sira fɛ ayiwa k'a bɛ kelen e dun b'a dɔn k'a fɔ e tɛ ka juru sara impôt b'i la a mɛnna i tɛ ka na wari sara i t'a lajɛ ne ka numéro filɛ nin ye i ka n gɛrɛ wa fala olu b'a suru a kun n'a y'o minɛ impôt tɔgɔ la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nafɛn feere ni fɛn misɛnmanin feerew kɛ fala ye a bɛ t'olu fana nɔfɛ aw yɛrɛ fana aw sigilen don nin yɔrɔ ninnu na a b'a dɔn k'a fɔ nin man ka kɛ mairie tɛ fɛ k'aw minɛ sa nka a ye n ka numéro filɛ nin ye n ka téléphone numéro filɛ a ye n gɔngɔn n'a ye fala cɛ de nana t'o la sa don tɛ bila tile tɛ bila fo maa dɔ wulila sa k'a fɔ ko a bana ta nin téléphone numéro tigi in tɛ mairie baarakɛla ye koyi wa impôt maa fana tɛ olu de taara sa ka t'u ta da bɔgɔ jeninen kan Tapa ye deuxième arrondissement maaw wele Kayindikaw fɛ yen k'u ka wuli ka jɔ kɛ fala ye k'u bolo la ni maa kofɔlen kan i b'a dɔn k'a fɔ Kayi kɔni n'i ye pɔn tigɛ ka ban sugu bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ yen an yɛrɛ ka téléphone feerelaw b'a yɔrɔ la yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye Kamalen nana to nin na sa fo kalo tile 12 n'o ye nin janvier kalo tile 12 ye san 2026 u taara a ɲini mairie kunda ka taa ɲini impôt kunda a bugunatigɛ a n'a ka fɛnw brigade fana y'i kamaw bɔ sa ka fɛɛrɛw sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ wo tɛ wo ye u y'a ɲini fo ka t'u bolo da BT kan wo fala ye a minɛlen min ye tile 2 don o don ɲininkali busamisɛn o bɛ Gwala pomsɛrlakaw fɛ janvier kalo tile 14 fala ye a ye jɔngola fɛ u ye papier d'a kan k'a bila ka taa tribunal de grande instance la Kayikaw fɛ yen baara k'a kɛcogo ɲɛna min ye Kamalen ye a na taa tɔ ɲɛfɔ ani maa minnu dogolen don a bolo a n'olu dangɛnɛmaya ye polisi directeur général n'o ye Tapa Uri Demba Jalo ye a n'a ka cɛdenw ko k'u fo nin wulikajɔ ni nin sɔmin jɛnya in na Tapa ale ti da a ti suna o
sa kalo tan ni fila fala ni y'a kɔri a b'a jaabi min ye baara ye ko a ɲɛna kosɛbɛ k'a b'u fo ka kɛ ni u ka directeur ba n'o o ye contrôleur général de police inspecteur général de police Youssou Kone k'a b'u fo o hukumu kɔnɔna na fala ye ale ni police directeur ka direction sɛbɛnnen don yɔrɔ min na n'o ye ministre so ye Dawudu k'a b'u fo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Falai Coupe d'Afrique bɛ ka s'a banyɔrɔ ni Ala sɔnna a ma sini Nigeria ni Egypte olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛ fitinin kɛnɛ kan n'o ye finale cini ye yaasa ka se ka zira tɛ de ni min gagna zira de tɛ d'o ma Senegal ni Maroc ni min cira o ta tɛ kɛ warijɛ ye ni min cira o ta ni min ye se sɔrɔ o ta bɛ kɛ sanu ye Falai Coupe d'Afrique kɔlɔlɔ bolila jamana caman kan Mali yɛrɛ y'i sen sɔrɔ a ko la koyi janvier kalo tile 13 Mali fédération ni ale bureau ba maa ye maa 19 ye taa ye walan sɛmɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko olu sen tɛ nin ko in na tuguni o b'a yira sa k'a fɔ min ye Mamutu Ture Bavier ye ni ale yɛrɛ minɛnen don nin waati na n'a bɛ kaso la Falai hali n'a sɔrɔ a bɛ clinique dɔ kɔnɔna na ale ka mandat n'o ye danaya mun taara ka d'a kan o bɛ kɛ o bannen ye ka kɛ n'u ka sariyaw ye tiɲɛ don nin waati na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la nka min ye maa 10 kɔni mana bɔ 19 la Falai n'a fɔra ka taa ɲɔgɔn ye ko ka hakɛ ɲini o sɔrɔ man di Mamutu Ture Bavier ale yɛrɛ kun danaya kun taara ka d'a kan utu kalo san 2023 k'a kɛ fédération ɲɛmaa ye hali n'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ a bɛ kaso la wa min ye Bavier sa sariyaw la a kun ka baara kun kan ka ban utu kalo san 2027 min ye Mamutu Ture Bavier ye ale tɛna na taa o la tuguni sabula a ka tɔn kɔnɔna na maa 10 belebelebaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ye walan sɛmɛ o la a kun yera k'a fɔ nin waati laban in na wulikajɔw tun bɛ sen na k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara yɛrɛ bɛna taa sira min fɛ maaw balila ka min ye o ye k'a fɔ kuma cayalen don sariyatigiw Bavier masurunamaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a sama ka taa dɔw ko ka assemblée générale kɛ ko yaasa ka maa minnu bɔra ye k'olu nɔrɔ bila n'o ye maa 10 ye dɔw fana ko k'o tɛ se ka kɛ k'u ye sariya min sigi o senfɛ k'o tɛ sariya ye an y'an t'o la min ye farikolo ɲɛnajɛ tɔnjɛkulu in yɛrɛ ye ale secrétaire général o tun ye bataki bɔ k'u kana ko ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in koba 3 tun b'a kɔnɔ fɛɛrɛ minnu kɛra sa n'u taara Coupe d'Afrique la ko ka o ɲɛfɔ baara minnu kan ka boloda u bolo Coupe d'Afrique kɔfɛ ale ni n'u hakilina bɛ se ka jagabɔ fɛn minnu na o kun papier bɔra ka bin o papier min bɔra ka bin maaw y'a ye k'a fɔ k'o tɛ sariya ye kuma cayara tuguni bɔlɔlɔ sanfɛ sariya ko ni jateminɛ ko nana kɛ maa 10 min ye walan sɛmɛ Falai f'olu k'u ka sɛbɛn ci ka taa fédération na k'a yir'u k'a fɔ anw filɛ nin ye an d'a la bi an d'a la sini o sɛbɛn de bɛ ta sa k'o di ministre ma fédération secrétaire général ale yɛrɛ fana bɛ lakodɔnni kɛ FIFA maaw la k'a yira k'a fɔ ayiwa anw fɛ yan maa 10 ye walan sɛmɛ ko ya ko de bɛ cogo di o la sa min ye FIFA ni CAF ye olu bɛ jateminɛ kɛ ni kɔnɔ de kan ka si o ni ministre bɛ kuma sabula ministre de bɛ yamaruya di fédération ma ale k'ale jɔyɔrɔ fa Falai o ko hukumu kɔnɔna na sa bi min ye Mamutu Ture Bavier ye min ye Sidibé Magasa ye ale tun bolo sa k'u na se ka mɔnɔbɔ kɛ maa 10 in kɔfɛ sariya min bɛ yen o sariya de ma se ka sigi sen kelen kan nka an nana bali ka mun ye Falai a yera k'a fɔ sa ko min ye fédération yɛrɛ sariya minnu sigira kɔsa in na ja bɛɛ ma jɛ o sariyaw yɛrɛ ma koyi
sariya minnu fɔra ni baara mun kɛra u ka assemblée générale extraordinaire senfɛ ani jama bɛnna min kan olu ma taa bila sɛbɛn kɔnɔna na majɛ min yira o la sa o ko kɔni kuma cayalen don bi yaasa ka se ka baviye nɔrɔ bila maaw kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda ka ban min ye ŋunuŋunu kumaw bɛ ka fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta lakali k'i ka maa labɛn cɛbɔ minnu bɛ bi n'olu tɔgɔ kɔni bɛ maaw da kɛrɛnkɛrɛnna bɔlɔlɔ sira fɛ walima ni majamu bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma fala ye o maa fɔlɔ o ye Bukari Sidibe u b'ale wele ko kɔlɔn stade malien jɔyɔrɔba b'a bolo kɔnɔna na fédération yɛrɛ fala ye a ye vice président ya k'a kɔnɔna na ka tɛmɛ koyi san 2019 kana se san 2011 ma a y'a kɛ o waati 2013 kana se 2016 ma a y'a kɛ o waati min ye fédération yɛrɛ a y'o kɛ waati min o y'a sɔrɔ stade malien fana o tɔn ɲɛmaaya b'a bolo san 2010 kana se san 2016 ma wa a kɛra Mali ka lasigiden so ye Émirats arabukaw fɛ yen san 2016 kana se san 2021 ma a filanan min bɛ yen n'o tɔgɔ bɛ ka fɔ nin ko in na o ye Isaka Jakite ye Isaka Jakite min ye fédération yɛrɛ kɔnɔna na bi fala ye fɛn fɛn kan ka kɛ majirali la n'o ye marketing ni sɔngɔ ɲini ni maaw la nali ye ale ye o maa ye janvier kalo tile 13 a fana ye walan sɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko a bɔra bɔlɔlɔ sanfɛ ale de kɔni ka majamuni bɛ ka kɛ ka kosɛbɛ min ye kunu ni kunnasira min jateminɛ maa sabanan min tɔgɔ b'u da o ye Sala Babi ye Sala Babi ale fana ye vice président kɛ min ye fédération kɔnɔna na fala ye jɔyɔrɔba a y'o fana sɔrɔ fédération in kɔnɔna na fédération ni kafu mɔgɔw u b'a dɔn k'a fɔ maa min ye Sala Babi ye nin waati in na Tɔnbukutu ligi o ɲɛmaaya de bɛ a bolo ninnu kɔni tɔgɔ de bɛ maaw da fan bɛɛ lajɛlen fɛ waleya in yɛrɛ wolola mun na min ye Mali ye ale min binna fala ye Sénégal ale ɲɛkɔrɔ kani kɛnɛ ka 1-0 o kuma de cayara wa fala an ye kibaruya min fana sɔrɔ min ye dege karamɔgɔ min n'o bilara an ka jamana kunna n'o ye Belgicaw ka den ye Thomson Sifu ko ale yɛrɛ min bɛ bilara Aigle kunna utu kalo san 2024 fo kana se nin waati ma sa ko ale kɔni ka contrat bɛ sen na contrat in kan ka ban utu nata tile 31 nka fala ko kabini Coupe d'Afrique banna dɛ tɔmu de ni fédération maasi ma kuma talen nɔ i da ka so Belgique ko kuma tɛ ka tɛmɛ ani fédération ɲɛmaa si cɛ a b'a ka so kunungo kibaruyaw olu y'a yira k'a fɔ min ye Sidibekayi Magasa ye ale welela Sidibekayi Magasa tɛ maa wɛrɛ fala ye fédération malienne de football yi a secrétaire général a yirala sa k'a fɔ ko weleli kɔni senfɛ maaw de y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ ka baara min kɛ n'o ye fédération yɛrɛ secrétaire général ye fala ye ko papier t'a la koyi an ye kibaruya mɛn cogo min k'a weleli k'a fɔra k'a kana ni papier min b'a yira k'a fɔ k'a ye fédération secrétaire général ye b'a kɛ cogo min ka d'a ye k'a sɔrɔ laada la a kan ka taa jamana wagane de kɔnɔ jamana ye musaka min don fɛn na o bɛ bɔ a la a tɔ bɛ sɔrɔ ka di balontannaw ma u b'u ka baara kɛ n'a ye sariyatigiw ye min fɔ an ye nka nin waati in na o kuma fana talen don ka na don a la Sidibekayi ka minɛli kɔfɛ Baviye fana bɛ minɛnen don nin waati in na min ye fédération tɔ ko k'a bɛna kɛ cogo di don nataw la maa hakilimaw ni jateminɛlikɛlaw kɔni ko in nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye min ye fédération secrétaire général ye secrétariat général ye maa minnu ye démission kɛ u bɛ t'u ka papiyew yamaruyaw da ye k'a yira k'a fɔ k'u bɔra a la fɔlɔ n'o latigɛra o bɛ ci FIFA ma ani CAF ma olu de bɛ kɛrɛnkɛrɛnna CAF ma o de bɛ sɔrɔ ka jateminɛ kɛ ni min kan ka kɛ ka bɛn ni ministère des sports o fana ka ɲininkali ye sabula a tɛ taa o kɔ cogoya si la an b'o dakun la nin waati in na nin ye kuma misɛnw ye fala ye an ye minnu sɔrɔ ani an ye minnu dɔw sɛgɛsɛgɛ ka se k'an bolo da ko tiɲɛ kan yanni faamaw olu ka bɔ ka kuma sabula officiellement nin bɛɛ bɛ ka fɔ nka officiellement fédération secrétariat général ma kuma fɔlɔ ministère ma kuma fɔlɔ nka nin ko ninnu kɔni bɛɛ bɛ sen na wa nin fana bɛɛ lajɛlen lawaleyalen don dɛ fala ye k'a fɔ ko tiɲɛw tɛ tiɲɛw don dɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ de bɔra k'a fɔ ko nin ko in de kɛra a filɛ nin ye fɔlɔ an m'o mɛn fɔlɔ fana an k'a fɔ a fɔcogo la nka hali n'a sɔrɔ tiɲɛ don parce que kunungo Sidibekayi tun ye fédération mɔgɔ tɔw maa minnu ma démissionné k'olu de wele k'u kana u ka réunion kɛ réunion in o taala wolo min na o y'ale yɛrɛ weleli ye fanga tigilamaw fɛ donc yɔrɔ la kɔni réunion ko kuma kɔni tɛna se ka fɔ o la tuguni olu kun ko fana ko ka foot ballontan tan ni baara fana kɛ o programme fana bɔra o fana tɛna se ka kɛ parce que ni o y'a sɔrɔ fédération ta ye ballontannaw ye ballontan terrainw ye ministère de ta ye ko bɛ cogo min yɔrɔ ministère kɔni tɛna terrain di ko ka taa ballontan kɛ o la donc u k'u teliya yaasa an ka bɔ nin kɔnɔ joona
ni kɔnɔri bɛ sigi o ka sigi ni bɛnkan bɛ kɛ min ye bɛnkan ka kɛ o ye fala ye maa garisɛgɛ duman dɔ bɛna na sigi fédération kunna nka a ka kɛ maa ye maa min maaw b'u yɛrɛ sɔrɔ min na a ka kɛ maa ye fana maa min bɛ se ka baara kɛ tiɲɛ kan gɛlɛya mun bɛ balontan na a ka se ka ban an ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la an ka laɲini ye o ye